Mali kunnafoni jabaranin filɛlibagaw anw minnu b'an suit sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ k'aw bisimila ka émission Mande kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o y'o de fɔ tant que aw tɛ fɛ ka stresser n'aw bɛ fɛ ɲɛnafin ka bɔ aw la aw b'aw sɔgɔlen to anw na duman dama dama de b'an bolo ka a yira aw la donc bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka jelidenin dɔ ma mais ale ka ko kuma tɛ kɛ a voix ka di elle est super belle mais a bɛ se minɛn ta cogo la a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ n'a bɛna baro kɛ bi baro min kɔnɔna la ni aw ni anw n'an bɛɛ lajɛlen n'an m'an ta sɔrɔ a la donc a bɛ n kɛrɛfɛ n tɛ kuma janya n bɛ kuma di a ma jolie beauté ça va bien Ça va et toi? kan jumɛn de b'i da Ça va, alhamdulillah. ko bɛɛ ka ɲi nɔ Je vais bien. i lafiyalen don Machallah. an bɛ se ka tɛmɛ ni kow ye Parfait. toute belle Merci. Tu es toute belle aussi. ayi n tɛ nin kuma fɛ Binta Oui. yɔni an ka don kow kɔnɔna la an ka tɛmɛ ni kow ye ne kɔni bɛ fɛ bi i k'i voix dumanba in fili fo sisan ne yɛrɛ ka sunɔgɔ san yan micro b'i bolo Ka dɔnkili jumɛn da? min ka di ye Min ka di ne ye. Ala diya ma santana jarabila bébé. Jama diya ma santana jarabila imadona ya ala diya ma maduna. Binta diya ngele ifana diya musolenye. Nadia ke bebe ala dia na sara de villa nela melekeni ngana fine bena n t'a kuma fɛ an filɛlibagaw ayiwa ne bɔra ka kuma min fɔ galon tɛ dɛ ça ce n'est que le début du commencement n ko duman tɔw de bɛnale aw yɛrɛ ɲɛ b'a voix la a sigilen bɛ yan micro dɔrɔn de b'a bolo foyi foyi nin y'a voix naturelle de voix in dilannen tɛ dɛ ayiwa ko bɛ yen nɔ Binta sisan nɔ an b'a ɲini fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyalibaw sɔrɔ i ka ko la bon mais layɛlibaga bɛɛ fo k'an kanubaga bɛɛ fo k'an fa ni n baw fo ne tɔgɔ Binta Jabate je suis la fille de Lena Soumano et de Badian Jabate de Gana Tungara de Ɲagalen Kuyate de Fati Kuyate de Che Mama de Bleman Soumano ne parents ka ca bɛɛ parents ka ca ne fana taw ka ca voilà sisan nɔ Binta sigilen bɛ min exactement n sigilen no Bamakɔ yan mais quartier ça reste confidentiel voilà ok d'accord faamuyali sɔrɔla kow la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ne ka invité ka charme n'a ka finesse la ko bɛ yan nɔ bi d'accord Binta oui sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i ye kalanw kɛ n'a ye si n ye école kɛ mais ma taa yɔrɔ jan ça c'est dû à quoi rien i yɛrɛ de y'a décidé dɔrɔn j'aime pas c'est ça n dana 6e na mais me débrouiller parce que me français fɔ dɔɔni mais c'est bien c'est bien mais i tɛna ta tuguni ou bien i bɛ k'i concentrer musique ne kan si me musique ko de la o de ka objectif yɛrɛ pour le moment ok d'accord Binta faamuyali sɔrɔla i ka kuma la Binta ye jeliden ye Binta bɔra jeliw la i yɛrɛ bɔra ka jelibaw tɔgɔ fɔ yan nɔ Nɛnɛ Sumano Badian Fati bon an yɛrɛ ka foli b'u ye ni wagati na fu sigiyɔrɔ i ko k'i bɔra olu la sisan nɔ est-ce que stafurula Binta i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔna la cogo di an b'a dɔn i bɔra jeliw la caman bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ jeliw la mais u tɛ dɔnkili da u bɛ bɔ jeliduba kɔnɔ u tɛ dɔnkili da mais Binta ka dɔnkilida ko i nana cogo di i bɛ se k'a dɔɔni fɔ an ye o ko kan bon depuis ne fitinin dɔnkilida ka di ne ye n fa bɛ fɔli kɛ n'a terikɛw nana u bɛ fɔli kɛ et tout n bɛ to n fa kɛrɛfɛ Badian voilà donc disons que ma don a la dɛ ne wolola a la yɛrɛ de voilà sisan nɔ dɔnkili yɛrɛ e nana dɔnkili sɔrɔ so yɛrɛ de parfaitement ma karaba non d'accord faamuyali sɔrɔla ko in na sisan Binta ye jeliden ye n'i ye Binta yɛrɛ ɲininka sisan nɔ jeliya la e yɛrɛ bolo jeliya yɛrɛ ye jumɛn ye n'i ye ɲininka e bɛ définition jumɛn de di jeliya ma bon kuma ma nɔgɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ hakɛ to ne bolo jeliya yɛrɛ ko dilan de don ani wali ɲuman dɔn voilà parce que ni
jatigi ye ko kɛ fo k'i ka wale ɲuman dɔn jeli de b'o kɛ wa hali ni jeli tɛ siya wɛrɛ b'o kɛ mais jeli ka baara don jeli kan ka kɛ parce que o y'i fasiya ye quoi kan ka ko dilan sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ furusow ni fɛnw na k'i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama o de ye jeli ka baara ye e bolo ne bolo sisan nɔ jeliw place kan ka kɛ jumɛn de an ka société kɔnɔna la an place kan ka kɛ ka bɛn de lana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pas que ka malentendu créer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ non je suis pas d'accord à mon avis mais sisan nɔ Binta i yɛrɛ ɲuman kuma ka gɛlɛn n'an donna mɔgɔ min gasi la an ye denmisɛnnin an tɛgɛ fila bɛ an kɔ mais Binta bɛ ka nin fɔ an ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ yan dɛ généralement sisan nɔ surtout TikTok sanfɛ i bɛ bezu ye i b'a ye artistes bɛ ɲɔgɔn na jeliw bɛ kɛ ɲɔgɔn na donc e yɛrɛ bolo o kɛlɛkɛmisɛnnin ninnu c'est dû à quoi o ni tuguni ni conseil dɔw b'i bolo cogo min na nin ko ninnu bɛ dabila moi je sais pas ne t'a dɔn ali wele ne min na parce que ne tɛ kɛlɛ kun dɔn je peux pas parler sur ça mais i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ limaniya baliya de ka jugu wa ni mɔgɔ limaniyara dɔrɔn i bɛ lafiya ni mɔgɔ ma limaniya dɔrɔn i bɛ sɛgɛn trop donc je sais pas non c'est un conseil jumɛn b'i bolo pour que ni ko misɛnmisɛnnin ninnu minnu bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka u ka se ka dɔw b'o la ko misɛnmisɛnnin minnu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛmisɛnnin minnu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ne tantu ne tonton ani n kɔrɔkɛw u ka hakɛ to kuma ma nɔgɔn kuma n'a fɔ cogo ni don n'an donna mɔgɔ min gasi la an bɛ yafa deli voilà je pense que a nafa ka dɔgɔ kojugu foyi tɛ bɛn bɔ diɲɛ kɔnɔ foyi de ma bɛn bɔ pour moi bɛn ni sabali foyi m'o bɔ quoi n'ala y'a di mɔgɔ min ma dɔrɔn a ye fɛn belebeleba de d'i ma surtout sabali an bɛɛ ka sabali an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ tile bɛ ban masa kelen tile tɛ diɲɛ laban depuis ala ka diɲɛ da voilà ça c'est mon avis an ka ɲini dɔrɔn an ka bɛɛ la n'an ka jamana kɔnɔ n'anw ma bɛn jamanadenw tɛ se ka bɛn parce que bɛɛ b'anw de lamɛn voilà d'accord ne yɛrɛ ka invité n'a ka finansiw an filɛlibagaw ko bɛ yan nɔ dɛ ne y'o de fɔ restez connectés dɔrɔn donc aw minnu filɛ nin ko émission in ka d'aw ye k'aw bɛ fɛ ka kɛ an ka partenaire ye c'est très simple an bɛna numéro di 76 65 63 82 n bɛ segin numéro kan tuguni 76 65 63 82 mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka émission in sponsoriser k'i bɛ fɛ ka kɛ an ka partenaire ye a ka nɔgɔn kojugu aw bɛ weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira in ye 76 65 63 82 76 65 63 donc n'a ye ni weleli kɛ nin numéro in na dɔrɔn directement aw bɛ jaabi aw fɛn fɛn de bɛ yen n bɛ segin kuma kan k'aw bɛ fɛ k'aw sen don ni émission in na aw ka weleli kɛ dɔrɔn Binta donc an bɛna tɛmɛ ni an ka kow ye tuguni sisan nɔ Binta yɛrɛ tɔgɔ la dɔnkili dalen bi i bolo wa si dɔnkiliw bɛ n bolo i bɛ se ka hakɛ fɔ an ye exactement bon dɔnkili min bɛ n bolo a ka ca dɔɔni trop donc i hakiliw t'a bɛɛ la ten mais halisa n bɛ baara kan i bɛ ka baara kɛ a ko kan d'accord sisan nɔ Binta yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi ni wagatinin yɛrɛ la projet jumɛn ni jumɛn de labɛnnen don i bolo projet baden ne bɛ n bolo projet baden i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn fɔ clipw fɔ son concertw ni fɛnw mais n bɛ RDV di n kanubaga bɛɛ ma le 6 Africa Show là je vais jouer là-bas Papa Classima ka Africa Show Papa Classima est invité si mais Binta bɛ jouer inchallah min profiter ka RDV di n kanubaga ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ inchallah ayiwa an filɛlibagaw aw fɛn fɛn bɛ k'an suit ni wagati in na Binta Jabate ayiwa kuma n'a fɔcogo don ale tɛ invité yɛrɛ ye mais Papa Classima de invité mais ni ala sɔnna Binta bɛna jouer Africa Show in scène sanfɛ donc le 6 a ye bɔ massivement an bɛ taga ɲɔgɔn sɔrɔ yen inchallah a ko tɛ kɛ basi ye k'an na bɛ dɛsɛ Binta yɛrɛ n'a ka fini su d'accord Binta diɲɛlatigɛ ko fɛn fɛn i bɛ taa sɔrɔ a man nɔgɔn c'est vrai dɔnkili da o a kɛra fɛn fɛn a man nɔgɔn Binta yɛrɛ ye gɛlɛya minnu sɔrɔ dɔnkili in kɔnɔna la dɔnkilida in kɔnɔna la i bɛ se k'i da don la ka dɔw fɔ an ye bon i yɛrɛ ka kuma gɛlɛya bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la surtout musique a gɛlɛya tɛ ban quoi parce que souvent il y a des gens qui viennent u bɛna fɔ k'u b'i dege a tilancɛ bɛɛ ye cɛw de ye an ka tiɲɛ fɔ u b'a fɔ k'u b'i dɛmɛ mais ayiwa kuma filanan bɛ ka bɔ yan parce que
artiste dɔ fɛnɛ bɔra yan nɔ ale ma bɛ Wasa Kulubali ale fɛnɛ tun bɛ ka problème kelen in de fɛ caman bɛ na k'u bɛ na ni dɛmɛ ni intention ye k'u caman tɛ dɛmɛnikɛla o ko wɛrɛw b'u kɔnɔna la ɲarɔ ni yɔrɔnin bɛ ka aw sɛgɛn surtout aw ye minnu ye musow ye artiste muso sɛgɛn trop on a besoin d'aide an mago bɛ dɛmɛ la o mais mana kɛ hali ni million de b'i bolo quoi i mago bɛ kɛ dɛmɛ hali ni diɲɛ de b'i bolo i mago bɛ dɛmɛ la quoi donc cɛ mɔgɔw ma ko jateminɛ ka kow nɔgɔya de nin tɛ kɔlɔkɔlɔ ye dɛ m'u fɛ ka ayiwa dabila u ye kuma faamuya kuma ma nɔgɔ an tɛgɛ fila bɛ an kɔ n'an donna mɔgɔ minnu gasi la Binta faamuyali sɔrɔla kuma la o kɔfɛ i ma gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ tuguni gɛlɛyaw sɔrɔla mais Ala le b'a bɛɛ nɔgɔya parce que au début même mes parents ne voulaient pas mais fana ko ni fana mais olu bɛ fɔli kɛ mais olu tun tɛ fɛ ka dɔnkili da parce que ne y'a daminɛ joona ne y'a daminɛ o sɔrɔ olu t'a kalama dɛ ne tun bɛ fɛ ka juru tigɛ dɔɔni voilà mais n'Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ wa fɛn bɛɛ ye dakan ye fana quoi. Ok, d'accord. Voilà, Binta, on a posé la donnée. On a micro dit mais ni voix de mamba infili. On a donné. Ame baro ke donc lu be dani sonja ya ni émission est concept de oui. Zéro stressi. On te fait un abonné ka stress no ga émission ne micro bi bolo iki fait ko ke. Kala jula jabate Binta yere wolo jaliye kala jula jabate ifa matama saturu nene de Binta yere wolo jaliye jali baja jabate de jali muso ye kala jula jaliye nyagalen kuyate de Binta yere wolo jaliye jali bajan jabate de Binta yere wolo jaliye ganda tungara de sangoye yere wolo jaliye kala jula jabate ifa matama sorwo sukele masadi ngonya na sangoyo jula le masayara sangoyo jali muso masayara de kala jula sangoyi jula le kabana ya ejula muso fola de nga fola nyago bana mawulu me jali le ma jali Binta fembe dakanya jali muso kuma balile Binta asunya mela Binta oyoro nina me barika bilambae asunya me sangoyo jali muso minyarama neka beresiri ni tigile sangoye de neka sanu bilen tigile jali muso ye alakana foshi kilamba barika ye fola mogole ni ye barika la koke nyebe jali dola abole me yere wolo jali fe ngone nyebe jali dola abole me kala jula jali fe kala jula jabate ifa madama Allah Binta kuma fe Binta ima technicien yɛrɛ bɛ yɛrɛ sugu bɛɛ la o kɔnɔna na o voix ka di dɔnkili ka di Binta yɛrɛ hakili sigilen don o kuma la kow bɛ yen nɔ Binta an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye bon ni kun ye pause fitinin dɔrɔn de i m'a ye parce que émission yɛrɛ tɔgɔ ye ko Top Star i m'a ye n bɛ tilen k'o de fɔ ye n ko n'i tɛ fɛ ka stresser dɔrɔn i bɛ taga Mali kunnafoni show kan dɔrɔn i bɛ sin k'a taper ten Top Star ni duma dama dama de bɛ bɔ k'a d'i ma Binta Jolie an ka tɛmɛ ni kow ye o tɛ voilà Binta i yɛrɛ ni i ka génération denmisɛnnin dɔnkilidala tɔw aw cɛla bɛ cogo di bon kɛlɛ kɔni tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ milieu in kɔnɔ je suis là tranquille kow bɛ ko bɛɛ la quoi mais ni dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ si i n'a fɔ jɔn tel que Beji One n'an ye collaboration dɔ fana kɛ Mali fasare do il y a beaucoup d'artistes dedans quoi artistes ka ca le 22 septembre même a concert bɛna kɛ place de cinquantenaire la voilà san o san an b'a concert kɛ Mali projet de do c'est pour tout le monde voilà d'accord Binta faamuyali sɔrɔla kow la voilà Binta an y'a ye wagati dɔ la an ka rappeur n'o ye Mob Jack ye i y'a ka dɔnkili modifié genre i seginna kan ka taa i
i ka da cogo la dɔnkili yɛrɛ besoin kɛ hakilina jiginna i bɛ se ka partie fitinin fɔ dɔrɔn kan hakilina jiginna dɔrɔn fitinin dɔrɔn wala bila tala cɛni ɲɛnɛ alala ye a ye ne fiancé ne de alala do a ka pantalon ne de alala do a ka chemise ne de alala do ala ka kaliso ne de alala do ni nka mɛki nɛgɛ minɛ b'i bilen dɛ voilà Binta caman y'i dɔn ni dɔnkili de awɔ yɔrɔ donc nin wagati na an bɛ Mob Jack fo a sigiyɔrɔ o tɛ Binta donc an bɛ continuer ni an ka kow ye voilà Binta i ko k'i ye Bajan den ye an y'a jateminɛ nin wagati la Bajan ni a muso u tununnen don ne ko bɛɛ yan nɔ de wa walima min b'u ka ko la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a ko kan parce que a n'u famana dɛ u bɛ yan basi foyi t'u la fana b'u ka baara ninnu na o papa ni mama u bɛ baara la u b'u ka baara kɛ mais u ye réseau de bila tan u ma réseau bila u bɛ réseau ka kow de man d'u ye kosɛbɛ u bɛ ka na ils arrivent aussi Binta yɛrɛ n'a ka fini su olu bɛ ka na u denw bɛ ka na an bɛna kabako kɛ yan dɛ d'accord problème foyi t'a la sisan nɔ Binta concert dɔw bolo dalen t'i bolo ou bien n'a sɔrɔ i tununnen dɔw kɛ i bɛ se k'i da don la ka dɔ f'an ye bon pour le moment concert bolo dalen tɛ n bolo mais je compte le faire i bɛna concert kɛ si a bɛ n ka projet la d'accord problème foyi t'o la sisan nɔ Binta komi émission tɔ man jan a bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma fɛn jumɛn ka di Binta ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ fɛn min ka di ne ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ o ye ne dɔgɔninw de o ye dɔgɔninw ye le contraire i tɛ jumɛn fɛ ne tɛ min fɛ hypocrite i tɛ hypocrite fɛ d'accord ni ye Binta yɛrɛ ɲininka sisan a yɛrɛ sigilen toi tu te vois comment dans 2 ans ne bɛna kɛ star bari ne bɛna kɛ tɔgɔtigi bari ne tɛna minɛ dɛ i bɛna taa de vif o bala ko bɛ yen nɔ Binta i ka dɔnkili dalen ninnu i bɛ se ka dɔw tɔgɔ citer an ye yan déception b'a la déception bébé Imiri b'a la bébé Imiri ani jumɛn yɛrɛ Mob Jack ka dɔnkili n'i y'o fana dɔn a ka ca dɔɔni i hakili tɛ caman na voilà sisan nɔ i ka artiste préféré m'a fɔ tɔw man di ye dɛ mais min yɛrɛ influence kosɛbɛ Sidiki Jabate ye ko de lawuli yan nɔ bi kala Jula Sango ye o kuma la ko bɛ yen nɔ micro b'i bolo n'i y'a ye y'a fɔ c'est que i bɛ se a ka dɔw la o la an bɛ sera ka émission kuncɛ ni o yɔrɔnin ye ten tɔ micro b'i bolo ne diya mɔgɔ le ne tɛ kɛlɛ fɛ n kanu ɲɔgɔn don ne tɛ kɛlɛ la Binta diya ɲɛmɔgɔ le ne tɛ kɛlɛ fɛ ne diya ɲɛmɔgɔ le ne tɛ kɛlɛ la cɛ i choisira mɔɔ bɛɛ bɛ n dusukun yi choisi ne yarabi ne ni i choisi le mɔɔ bɛɛ bɛ n dusukun yi choisi le i choisira wa i kelen pe ne bolo c'est toi le plus beau ne bolo c'est toi le meilleur ne bolo c'est toi que j'aime et c'est toi que je veux i ka hors classe kɔni o kuma la an b'a ni bila yan nɔ ayiwa an filɛlibagaw an ni Binta Jabate de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Binta a une très belle voix elle est belle elle sait chanter wa hakili sigilen don an kɔni an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ko tɔw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina an bɛ an filɛlibagaw fo n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn émission kɛlaba tɛ layilikɛlaw de b'i la an tɛ sɛgɛn an t'o ɲinɛ an b'u fo dan tɛ foli min na an b'u fo dɔrɔn an b'a f'u ye dɔrɔn u kana sɛgɛn u ka to k'u sɔgɔ an na parce que duman dama dama de bɛ Mali kunnafoni bolo Binta an tɛ fitinin fɔ Mali kunnafoni ye an ka dɔɔni fɔ Mali kunnafoni ye Mali kunnafoni na de bɛ se wara olu de bɛ denmisɛnw ɲɛnajɛ bɛ se wara Mali kunnafoni na de bɛ se wara olu de bɛ Binta ɲɛnajɛ bɛ se wara télévision karamo ni mɔgɔ tɛ filan ye a diyar'i la a ma goya i la a diyar'i la kirini woya diyara ye Top Star la Bamakɔ Sateni Manantɛ la Jolie beauté
ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na émission sera a kuncɛmayɔrɔ ma Binta merci beaucoup i nana an ka weleli jaabi yarabi i natɔla fɛn min sɔrɔ i tatɔla ala kana basi foyi kɛ an si la ala ka don ni i ɲuman ye donc an filɛlibagaw ni ne tun bɛ an bolo k'a di aw ma donc o la an b'a fɔ aw bye bye aw k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ ni ala ka jɛ ye